Juge d'instruction min bɛ kiriko bunakun kunna Bamakɔ sigida 4nan na a y'a bornɔ bila parti politique ma 11 minnu minɛna kabini juin kalo kɔnɔna na olu ka sɛbɛnna min bɛ yamaruya di ko ka u labila o kɛla ntɛnɛndon nka min ye parti politique ma 11 ninnu ka sɔrɔnɔndobaw ye an sela k'an tɛgɛ da kelen kan n'o ye Mamari Jara ye min yɛrɛ ye a yira k'a fɔ ko u tɛ fɛ ko k'a kuma a koɲɛw kan fɔlɔ ko sabula dossier min don ko a ko kɔni ka gɛlɛn kosɛbɛ ka d'a kan ko appel bɛ se ka kɛ waati bɛ procureur fɛ ni ma kofɔlen ninnu ka dossier kan ko hali n'a sɔrɔ u ka labilali ko o ko kɔni bɛ senna ko bawo u bɛna to kiiritigɛlamaw de ka lakɔlɔsili kɔnɔ o kama ko olu ka kumafɔtaw bɛ se ka na ni gɛlɛyaw ye politicien ma 11 ninnu olu ka dossiew la ko kura ni waati in kɔni na sa kiiritigɛlaw a ko kɔni bɛ olu ka bolo kan yani u ka don kɛrɛnkɛrɛnni subanti ni ka ni maa ninnu kɔni labila an ka dɔn k'a fɔ a bɛ waati bɔ kabini ni maa ninnu kɔni minɛna maa caman de ye wulikajɔw sabati u ka labilali okumu kɔnɔ politiki ɲɛmaaw b'o la fo ka taa se adamadenw ka jo sariyaw ka tɔnba ani jamanadenw yɛrɛ ka tɔn kɛrɛnkɛrɛndenw minnu sigilen don ninnu bɛɛ lajɛlen wulila k'u jɔ a ko la hakilijigila ni parti politique ma 11 ninnu minɛna kabini juin kalo tɛmɛlen ka sababu kɛ k'u ye Mali marabagaw ka sariya dilen kɔni sɔsɔ n'o tun ye ka parti politiquew bɛɛ lajɛlen ka wulikajɔ baaraw ɲɔngiri Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen kɔnɔ yani waati cɛ Mariam Kuyate ka bɔ Bamako VOA Bambara tɔgɔ la